Anka foli ni waleɲumandɔn o be Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye desanburu kalo tile 3 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Anka bi kunnafoni gale o be tali kɛ anka jamana ɲɛma General d'armée Assimi Goïta a bɛ to ka ladala drapeau yɛlɛ mun kɛ kulubakaw olu fɛ nɔ tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛnna desanburu kalo tile fɔlɔ ma san 2025 o kɛnɛ sigira mun ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ General d'armée Assimi Goïta bolo kɛnɛ mun kan an ka jamana minisiri caman o tun bɛ kɛnɛ kofota in kɔnɔna na ni ladala drapeau yɛlɛ yɛrɛ bɛ bila hukumu mun kɔnɔna na o de ye fasoden ɲumanya ni faso kanu o bɛ se ka don fasoden kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen dusukun na cogoya mun na. An bɛ taga an ka finitigilakaw ka kibaruya olu kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ an ka jamana marabolo caman o de kɔnɔna na o marabolo dɔ bɛ tali kɛ Ber Gundam Ɲafunke Lere ka taga se Sunpi ma ala ni opération dugukoloko ale sababu olu kɔni ye wulikajɔ sabati ni marabolo kofota ninnu kɔnɔna na mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman de la ni ka tɛgɛ da kɛ u bolofɛnminɛ caman kan. N'an bɔra yen an bɛ taa Kidali marabolo ale fana kɔnɔna na desanburu kalo tile 23 san 2025 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ sabati Kidali marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Muruja Sebabugu ale ni Jenema mun fana kɛra sababu ye u ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw olu kan. An bɛ wagati min ko sisan fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni sigiyɔrɔ kelen tɛ u la tuguni an ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ an ka finitigilakaw kɔni wulilen don ka jɔ walasa fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw ye u bɛ se ka dankari k'u la cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna na nin kɔni wulikajɔ ninnu kɔni bɛɛ kɛra fɛn min ye opération dugukoloko fɛ ale ni opération fuga kɛnɛ mun yɛrɛ kɛra an ka finitigilakaw fɛ nin dɔgɔkun tɛmɛnen ale kɔnɔna na. An ka jamana premier ministre ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni bɔra kaso la kunungo tarata desanburu kalo tile 2 san 2025 ni k'i kunda Bamakɔ Cour suprême kan walasa a bɛ taa ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye kiiri tigilama olu ye jalaki mun ni o bilen bɛ a kun kan ni a bɛ wele nansarakada la ko audition lɛrɛ damadɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Dr Choguel Kokala Maïga a seginna ka taa kaso la a nɔkɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ wagati min ko sisan nin kan ka ka tile 100 bɔɲɔngo ye fɛn min ye jamana premier ministre ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni bɛ kaso la an bɛ wagati min ko sisan. Ni wagati in na an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ kunungo tarata desanburu kalo tile 2 san 2025 Sikaso dugu kɔnɔna na fɛn min ye Sikaso muso jɛkulu caman olu kɔni ye taama labɛn ni k'i kunda gouvernorat kan u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin taama yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye an ka finitigilakaw olu ma ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ jamana marabolo caman o kɔnɔna na o kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ fana bɛ an ka jamana marabaw yɔrɔ jamana ale basigili la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka jɛ ni ka a ja olu lajɛ. An b'aw fo n'an b'aw fo an b'aw baraji tiɲɛ ka tugu a ma balan an na aw nana ni fɛn mun ye o tɛ nka ŋaniya ɲumanya min y'aw se yan o de ko don ka tugu a y'a dɔn k'a ye malidenw de ye a y'a dɔn k'a ye fasoden ɲumanw de ye a y'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kan o bɛɛ n'a ta aw kɛra aw yɛrɛ ye ka tagama ka na foli bila an ka sɔrasiw la ka na foli bila an ka autoritéw la aw ni ce aw ni baraji i n'a fɔ porte-parole y'a fɔ cogoya min na marifa t'an bolo o ye tiɲɛ ye an ka marifa ye delili de ye n b'a fɔ tuma bɛɛ n b'a fɔ commandant de zone yɛrɛ ye n ka marifa ye delili de ye ka tugu n'i ye Ala deli a ti ban deli la surtout ni muso y'a deli u bɛ to k'a fɔ ko tubabukan na ko fɛn min ka di muso ye o ka di Ala ye donc ne b'a ɲini aw fɛ an ka don o don deliw la an k'an ka hakili bila ka taa sɔrasiw la
k'an ka hakili bila ka taa an ka général d'armée la n'o y'an ka président de la transition ye k'an ka hakili bila ka taa an ka AES jamana tɔw la n'o ye Burkina ni Niger ye ka deli kɛ ala ka jamana ala ka bolo don jamana ninnu kɔrɔ wasa a daminɛna cogoya min na a ka laban ten ala ka an ka président se u fanga se sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2025 mobtika olu fɛ yen nɔ fɛn min ye groupe auto défense mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Dana Amasagu ale kɛlɛcɛ maa 472 olu kɔni nanu ka marifa di fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw olu ma kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko donna nataw la fɛn min ye nin kɛlɛcɛ kofɔta ninnu ye u na ta ni ka fara an ka jamana finitigilakaw kan jamana ale lakanani sira o fɛ Alliance des États du Sahel ni o ye AES ye Mali Niger Burkina kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ u ka lajɛba filanan o kɔni bolo dalen don ka bila ka décembre kalo tile 22 fo ka taa se décembre kalo tile 23 ma Bamako faba ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko lajɛ in siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɛra fɛn min ye Niger jamana ale kɔnɔna na nka ɲinanta o bɛna kɛ Bamako faba kɔnɔna na mun yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se Niger jamana ɲɛma ma général Abdramane Tiani ninnu kɔni maa fila kɔni makɔnɛnen don an ka jamana ɲɛma fɛ général d'armée Assimi Goïta Bamako faba ale kɔnɔna na décembre kalo tile 22 fo ka taa se décembre kalo tile 23 nata ma an bɛ taa Algérie jamana ale kɔnɔna na FLA ni o ye bamanci jɛkulu mun bɛ ni olu bɛ fɛ ka an ka jamana tila u ka ɲɛma ni o ye Bilal Sherifu ye ale kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na ko sisan kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ a ka taama sɛbɛn ni o ye passeport ye o kɔni wagati dafara n'a bɛ f'o ma nanzarakan na ka expiré wagati min na a wulila ka taa fo a bɛ taa ɲini Mali jamana fɛ o ka passeport kɔni renouvelé kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko Mali ma jɛn ni passeport in yɛrɛ kɔni renouveleli ye a wulila ni k'i kunda Algérie jamana marabaaw kan walasa cogo min na Algérie jamana bɛ se ka passeport kɔni di a ma kunnafoniya olu fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Bilal Sherifu ye Algérie ma sɔn ka passeport kɔni di a ma ka sababuya kɛ ko Algérie jamana y'a yira k'a fɔ k'u ye Bilal Sherifu bila baara mun na k'a ta la k'o bɔ a sira fɛ halisa an bɛ to Algérie jamana ale kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen Algérie jamana ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ Algérie jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnɛbɔli ma ni o ye Ahmed Attaf ye ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniya mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Algérie jamana kɔni tɛgɛ bɔlen don Mali ye walasa ka Mali dɛmɛ bɛn ale ni kelenya o sira fɛ o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ furukufuruku bɛ Algérie jamana ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko Algérie tile kelen ka laɲini ma kɛ fɛn min ye Mali kɔni tilali ye wa a y'a yira k'a fɔ ko Algérie kɔni n'a bɛnnen don walasa fɛn min ye basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na cogoya min na an bɛ wagati min na ko sisan maliyɛnden minnu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Mauritanie ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouadhibou olu kɔni bɔra ka weleweleda kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mauritanie finitigilakaw kɔni bɛla ka tɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ta ka nin yɔrɔ sigibaga ninnu kɔni sɛgɛrɛ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka dɔ ni ale bɛ wele ko Baba Kulubali wagati min na Mauritanie finitigilakaw kɔni bɛ taa nin yɔrɔ kofɔta ninnu na u taara sɔrɔ fɛn min ye Baba Kulubali ale kɔni banalen don kosɛbɛ nka o ma bali finitigilakaw yɛrɛ ka Baba Kulubali yɛrɛ kɔni minɛ mun kɛra sababu ye a fatura k'a to finitigilakaw yɛrɛ olu ka gɛrɛntɛ o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na maliyɛnden minnu sigilen bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouadhibou u bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'u bɛ weleweleda kɛ an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ maliyɛnden minnu sigilen bɛ Nouadhibou u bɛ se ka kisi fɛn min ye Mauritanie finitigilakaw olu ka lajaba ma cogoya mun na an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Irisi jamana ka finitigilakaw olu kɔni kɛn bɛ k'i tɛgɛ da Ukraine ni marabolodugu olu caman kan mun yɛrɛ ma diya Europe jamana olu ye o de hukumu kɔnɔna na Irisi jamana ɲɛma Vladimir Poutine ale kɔni bɔra nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni ka laseli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko Europe jamana kɔni b'a la ka bagabagali ta ka Irisi jamana o sɛgɛrɛ ko n'a y'a sɔrɔ Europe jamana kɔni bɛ fɛ ka kɛlɛ ta ka Irisi jamana o sɛgɛrɛ k'olu labɛnnen don wagati bɛɛ lajɛlen na ka kɛlɛ o kunbɛn halisa an bɛ to Irisi jamana ka kunnafoniya olu kɔnɔna na
an bɛ taa kalanko ale bina kun kan kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko irisi jamana kɛlen don ka burusu 300 k'o labila mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sanfɛ kalandenw mun bɛ tali kɛ licence master fo ka taa se doctorat ma nin kunnafoniya ninnu dira an ka jamana minisiri fɛ minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana kalanko olu ko ɲɛw ɲɛnɛbɔli ma an minnu tun sɔgɔlen bɛ mali kunnafoni na an b'a fɔ nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi